Siri awikado abiwati chamambo okungembe yelsa minya awikado chef terroriste do no terroriste ka nyama doyi bakari ka seka tege daka ngira te kuyi ajira la saka foko ale ko ni ka ku kera setu c'est fini akoni ye jete meneke kuno funi disrafe kuno funi minumbe no be awikado kuluso nywana bakari kado minya anga forces armées maliennes uyi wulika jo ani chesirke kunu kari do kalo klimuga ani shegi ma mimbe no ye nyeni kela baba yere bakari awikado abijini ka juga ni Usama Ben Laden ni anga ko rafela ife État islamique au Grand Sahara majukuba oluka nyama ba dodu do ba wule ko Abu Usaifa wakari na kadi ba wule ko Ugo awikado anake aminene anake ale ko ni mamine de nga takera bulu setu fini abana ko bana pewu wakari ko akera opération pile opération mi duguma mo buson jugumi wakari sanfe mo buson ti akera yoro mi obe endeliman Abu Kufo cercle dans songo noyi awikado nere bangi dugu wakari awikado region de Gao patrike ba ya jira odila kafo ningo ni gele pile de gele mina taraka nyeshi awikado majugu numa nobe bo manchwale atigila mo wakari na Abu Kufo ninje ino ye awikado Ugo awikado madu mini awikado adoni ndo kosobe awikado EIGC awikado utola kerengere ne yala yoro mimbi nangwa makuzunde 3 frontières wakari oluka awikado terroriste nyama padu ku sabu mamindo atitamakia atihine atihila wakari na kwa beminge watimi akacha alafe abiwulika joke annofe odi strategala ni hakli bala Mali Niger bo ma ci wala tigala mo be pinga wala chamange anni nyonje ka so be ka tienu ke bo akare abela jele nyama ya bi ma mimbulu o de ninchen yi ko so dani na minya awikado american ka awikado fendo kumbi awikado no yuko force spéciale Niger akera san 2017 wakari yoro mimbe na bole ko tongo Niger marala wakari ale de ka pinga wala akera so buye minya awikado american manani ulubone na unina ye so rasido fana ulujugira Niger to wala wakari o temene ngo ka buyi american do ani Niger ka do olu fana awikado se bokoro jugira alo Clinton flano janvier kaloy sam 2018 ninje min vlene awikado EGC tola no be adnan Abu Walid al-Sharawi ko fo wakari awikado ale ko ni ku yajira ka fo ale fana olu de ni wali yenge bete men ngo ka boy minya haklina jigina american ku yewuli ka joy rek koy ka jira ka fo ni maminu ngera sobiye ka Abu Ausaifa ni be ko amako uyigo ka ale soro ka tege daka yel mahali na kadi ka bone annina amana ka fo famiye ko ni ka soro dro minya kibariya soro wakari dollar wari awikado a million duru 5 millions de dollars ko bodi kanta dama abana anya war soro 5 millions de dollars fu faraki o faraka ke horoide aya ko tabake awde yakka ko kese tu ale sambi wolom dan nan nga kali chenyini sande men ko abe ka nyina ma soro aw nga force bula kama dom na nga sabla sa ba amfle ka tege daka akla ka kese tu c'est fini ay ke horoide ma yanga 5 millions di ay ke kangale tigi wakari fasiri ka bako ako de strategie la minya awikado ni yashi fulana abi foko ninje ko asara ami doni meni ko bi sikate mina awikado sa ko kuma minna abe ka fon ninje ngama forces armées maliennes awikado lu tola ka famo de kono dron awikado ka confirmer don da kuma ko ni bora yoro mi sika foi dingilin tala ninje awikado sa yasira la ran tata habini akako kera setu c'est fini fasiri ka bako ako kuna fon disira chama ve ka jira la ka fo awikado ninje min flendi yoro chama ngumbe ka awikado iso en ko so nganga chedon no ye sora su ye uge wulika jo mingeni wati laba nungo nana wakari anzungo lamini anam mara wati wala tikila mo kungema ko kajja ko fanga sigi dugu do kura wakari anga sora su ya bere jile mine abebi sora su bulubi akoni sora su ka yeli awikado kera so wiye abida ke so wunyi mbadi sabu wati tebenona hali dadu muni fon ngata kata di awikado ma mouma gawo menaka anzungo burem wakaro be kunye ko gelembayi ngami don mine ko bi tika ni mimfle ka kese tout c'est fini abi ya maria di awaiba abi no ya dake mimi se ka to dadu ni fon wakaro bi se ka ta di nga bi kuma na de minye population yi usirane ndo koyi tabu sura su kata ni mbara inga kakla ku kodu kata ka du toyi wakara bike so wujuguye ko ma chwala tikilama ubi siginga na wanu yi ube ko ke minga juguni ni mbei abe hakle jigi yoro mina o ye tasiga awikado o mo awikado ni souvenir min fle mamba awikado obe olula asirike bako ako Abu awikado Uzaifa o min fle ni akako min fle ka kese tout c'est fini victoire belebe ka nishi anga chedo ma no be awikado mali sura su kufo ko na sambi don mi ko bi mali surasu wakari ka jamana lakana jamana fandani nani bela jele o ka wuli ka jonnu ka chesiri benen bo dema o be ka ke ta suma blena o be ka ke mugu ni kisala o be ka ke ko ngo blena o be ka ke ko kurandu bulo o be ka ke hali jinwa ere o tisoro kana bi don me ko bi masire jobu amba fo ka wali man do vive l'armée malienne félicitations amako bismillah baranyina
bara nyana ke o ko ni ma to fo ka da nawo en wati la bayna abuka kataba nan ko wati ni kalo damne kana sesi sama abli yira ko nala arati saji min fora do shi musara abara baka kede ati danga ba wallahi da alai amadu gore ke nyama shijani kene ya ala ko di anuma ya rabbi bar ma nyama ameta atelier la ne be mbolo ma ka do nouvelle origine me bona atelier la mama ni touré mama ni akumambe ko ko ngata munye bakasha wali bi bangashi ko keleme ka sira batigeli mun ke bangashi ko nala ubulika jokele ko bangashi ko ku buka temena yide sabari ngala ko adugulente mashila ni wati la bayina ka foko miye bangashi ko keleme ka sira bayin ko ni ka tige do de be bangashi sira bayin ko fo mo soro do re fe ko lakana baliya mun na be bangashi ko nala o de kera sababu miye bangashi ko ni uye sira bayin ni ka tige te jari ko dusuma kashi ni ngo ira ka nyesi jamana marabaw ma sabari ngala ko bitena no be afrika lo kile mun ko ane kono to 2024 ibe na eka fo ko munye bangashi ko alibi ku bunu ko wulka jokele nga sigi shinga ne do de besira bayin tigali no obo okofo sabringala ko miye bangasi cheni muso demishe ani magoroba ibe na eka fo ko oludo ko mbora ku ka dusuma kashi nin ko yira ka nyeshi muye jamana maraba mo koyi basira ba mumbe nanga ma route nationale numéro 15 ne mani sira bayin ko de be ka so be ka bangashi ni yoro chamma me nyon soro bangashi ko no ubora ka sira yin farao ni pino fe chamma ko no ko da farao sira ula wala sa sira ngoni ajise ka temetu ko muna mobilité bo mobili ko ni ko otido Allah ki baro ni ngala ko ni ya ci mena kala je bangashi ko wi laini do de ke jamana maraba fe ba laini otido re ko ni laini no sira singa wati muna ko be ka so bi wala sa mu sira ba ngoni ko una adele be fa mu lakana o de kana mu bangashi o konala so ni ngala ko mu bangashi ko laini mabado fe fa mu ye akoni akli bala wati te mono na mu carte de transport do ko ni jati wala ke bo yo carte de transport na kono mo bela jilenta ne ma ka tunu uye ma keme ani mata o bela jilen ko tunu ndu mata do ube bololo ube nina bangashi ko mi anga jamana maraba ko ta framu wulu masiri taba ko nyema munno be bangasha ko ka wuli ka joko ka tilela ulu tege be sika dam ni bamachi nu ngatugumna ma keme ani mata ngoni nyana ma obe sika singana bangashi ko konna ulatugumna akola yini flana ibena ka fo ko mi bashi militaire do ko kata sigi pombele bele mumbe nanga mako paru ani songo ibe nyonche ko mi bashi bele bele do ko ni kata sigi pomparu ale gorola o bashi bele bele no be ka soba biye ka jadi wale keleba ku kele kosobe o yoro la abika soba biye fena ka muye lakana ko la na kosobe muye ni yoro ko fele na no be paru ani songo biya ko ta fara muye pomparu alika sabringala ko ako kibaro ko ni ayira ka fa kumya anga jamana maraba munu no olbe bangashi o konala ani surasuka nyema munu no olbe bangashi konala ko ni kemme ka wulika to bela dilem la singa ni wati na wala samuye foka be o be sekano une bangashi ko tumna sabringala ko ako yene foka be ko ni ko kana une bangashi ko ni nyonje sika ko ndefe muna bangashi ko ni ukemme ka sira ko ni ka ti ko yi wali bitena ndo ngoni usira ka ti ke mati po mati do sabringala ko ku ye kibaro soro ka ira ka fa ko mi yesu far do ko ni mga ta munu yoro jawle fe ko yi buka do tu ko no de fe wala sa ube sika ta utagoro ko ni ula tumna na ko man tane anya sama ka bo shiba ma ko nouvelle audition mamon touré ale ka shiba no ibunya obala Bokar da bete hali bi ambita ambise Bokar Mamadou S Camara Mamadou S Camara e Musa S Camara Musa S Camara Bokar minya awai kado lendi panda ade kumamba kono bi Bokar nyilla nyini minge nya fiyengo ni idale du ikawuli kisigi Bokar ni sigile do ikitake awai kado joliye ni du njombe Bokar kumfeta udabode sabu ibina kibaria mimbe afa bitu idabulo ka abinga managwa rekelinde kuyi ini nywana chama Bokar minya awai kado na fuluko na kuma bi femina au tikuma no mayi Bokar buru de l'argent aleka babu no bi femina Bokar o tikuma no mayi wari mimbe no kanga di awai kado sente moma ko sabu abi wele ko avantage yelma indemnité Bokar ni ya nanzara kan tenyi ana klole Bokar min fom ya mandi conseil national de transition je kanga ni zoro awai kado ko ni ya faranyanga anuka sarabela dile Bokar abita awai kado na fulumugumina be talike million awai kado fla go soro do be million fla ani wakeme go soro awai kado kalula wasirike bako akoni loi min fleni dongo ala Bokar awai kado akera so we ka bisi basa ani mangan wuli awai kado mo yere da mo ni nyanje mali kono ani mali koka mali ende ma ke nye yoro ko de strategela do rete ko yi
n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko in bɛ nin taabolo kan u kun ye wuli ka jɔ kɛ ka se cour constitutionnelle ma sabu nafolomugu dɔ bɛ yen CNT mɔgɔw u de tun bɛ k'o bila u jufa kɔnɔ Boubacar ka sɔrɔ awa i k'a dɔn sinsin bere t'a la min bɛ tali kɛ sariyako sira fɛ o de siratigɛ la awa i k'a dɔn u ye wuli ka jɔ ani cɛsiriw kɛ ka se awa i k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu ma u sera cour constitutionnelle maaw ma olu y'a jiru la k'a fɔ donc ala u bɛ ka nin nafolo min ta a tɛ sariya kɔnɔ o ye kelen ye filanan ye min ye charte min bɛ yen n'o bɛ transition charte yɛrɛ ko fɔ ni sigi kɛra o min kan Boubacar k'a b'o fana awa i k'a dɔn a b'o sɔsɔ o de siratigɛ la kunnafoni di sira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ sariya su in awa i k'a dɔn u bɛ ka minnu da k'a fɔ k'u bɛ o kɛ sababu ye k'a pɛnpɛn yɛlɛsa nafolo awa i k'a dɔn u bɛ se ka sɔrɔ ka manger cogo min Boubacar awa i k'a dɔn mugu de l'argent Boubacar jaja wari in bɛ ka ta ko cɛjugu la a ko de kɛra sababu yɛrɛ ye san 2023 maa min bɛ n'o ye awa i k'a dɔn Isiaka Sidibe ale min ye assemblée o ɲɛmakɔrɔ ye ani k'a dɔn a nɔkama caman bɛ yen Boubacar k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'o kɛ c'est tout c'est fini ye ko kaso b'a la Boubacar awa i k'a dɔn nin min filɛ nin ye nin de kɛra o sababu ye koyi nka n'i ye jateminɛ kɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin sariya su min filɛ a b'u bolo assemblée CNT kɔnɔ ye a sɛbɛnnen tɛ sɛbɛjiri hali den kelen na sariya foyi tɛ yen min bɛ k'a yamaruya o n'a ta bɛɛ anw y'an jigi da maa minnu kan ka an wakilu kɛ maa minnu ye k'a jira k'a fɔ jamana in bɛ taabolo min kan u yɛrɛ bɛ saamɛ u bɛ siran ala ɲɛ u bɛna hinɛ anw na Boubacar olu ye ala de minɛ sa awa i k'a dɔn u ma fɛn bɔ a la koyi awa i k'a dɔn dɔw ninnu tun bɛ k'a ta cogo min o yɛrɛ fana tɛmɛna ni a tali ye o cogo in de la conseil national de la transition o kɔnɔna na o terikɛ ba ko a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn k'a daminɛ awa i k'a dɔn u sigi ani bi cɛ Boubacar nafolo min bɛ yen n'u y'a hɛnɛmu a ko sira da fɛ min tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ani sariya bɛnnen tɛ a bɛ taa fɔ miliyari 11 Boubacar awa i k'a dɔn ahɔ 11 miliyari a ma fɔ ko fɛn kelen de kɛra sababu ye ka taa ni ayiwa a filɛ nin ye dɛ ayiwa ko ni biyan sa o ko filɛ dɛ ko filɛ dɛ Boubacar fasirikɛ b'a ko a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ni assemblée CNT min filɛ nin ye san 2024 u y'u ka budget lataa fo miliyari 15 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 900 Boubacar o n'a ta bɛɛ u bɛ fɛ ka wulikajɔ de kɛ sa sariya min bɛ yen min n'a kun bɛnnen tɛ awa i k'a dɔn n'u tun bɛ k'a sariya lawaleya k'a sɔrɔ a sɛmɛjiri t'a la u bɛ ka wulikajɔ de kɛ sa min na o bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔ cogo min o de kama cour constitutionnelle u sera n'a ye olu minnu ma olu fana m'u kɔ da sariya in kɔ a la koyi olu kɔni y'a jiru la dɔrɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛlɛma kan ka don awa i k'a dɔn o yɔrɔw la tɔgɔ dɔw bɛ yen u kɛn bɛ ka tɔgɔ da tɔgɔ sugu dɔw da o tɔgɔ ninnu fana olu kan ka yɛlɛma o tumana sa o yɛlɛmali n'o ko bɛɛ lajɛlen Boubacar o baaraw de kɛra parce que b'a ko awa i k'a dɔn jeudi don kalo tile 25 tɛmɛnen o loi min filɛ nin ye awa i k'a dɔn a baaraw kɛra wa ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la a bɛna sigi ka taa tuguni awa i k'a dɔn cour constitutionnelle la yalasa o bi a yamaruya d'u ma cogo min kalo o kalo miliyɔn 2 fo ka taa se miliyɔn 2 ani 500 ma u kelen o kelen u ma ko in bila k'a bila cogo di k'a bila cogo di u ma bila ayi fo ka diɲɛ wuli k'a bila u bɛ k'a ko min n bɛ k'a f'i ye k'u bɛ ka sɛbɛjiri de ɲini a la u kana se ka nɔ minɛ cogo min na e b'a la hali bi ko k'a bila ayi mɛ ne bolo fɔlɔkɔ wulilen nin fɔ dɛ foyi ma wuli fɔlɔkɔ jumɛn wulila u t'a bila aw ta dan tɛ kuma ye wa pour que k'a yira fɔlɔkɔ ma wuli n ko maa bɛ yen min y'a jira k'olu tɛ ko min se ka jira titi bɔ a la o t'e bolo ye maaw tɛna a labɛn wa Boubacar Musa S Kulubali min ye awa i k'a dɔn l'indépendant ale kumana koyi a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn o de kama maa dɔw bɛ yen n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen boloda k'a fɔ k'u tɛ bɛn n'a ye a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini a ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni olu bɛna baara kɛ min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn sɛmɛjiri awa i k'a dɔn bɛ se ka sɔrɔ a la jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye coalition des signataires de la déclaration du 31 mars olu kɔni awa i k'a dɔn y'a jira k'a fɔ kalo tile 26 n'o ye avril kalo tɛmɛnen u ko n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan avantage min bɛ yen ni awa i k'a dɔn bi di ninnu ma ani k'a dɔn u ka saraw n'a fɛn bɛɛ lajɛlen Boubacar miliyɔn 2 ani 500 Boubacar dɔw b'o ta k'o to session na o session dɔ a ka ca ala fɛ n'u ma fɛn k'a la u bɛ kalo 6 kalo 7 ninnu k'a la o kɔrɔ de y'a ye u b'o de kɛ sa miliyɔn 2 ni 500 o kɔni ye badabada o bi sɔrɔ miliyɔn 2 ni 500 o sɔrɔ o y'u ka o c'est l'argent ko in yɛrɛ problème ye fɛn min ɲɛma o yɔrɔ mun filɛ nin ye o ye conseiller gansan de ye o conseiller conseiller de ye o n bɛ k'o de f'i ye mais avantage min bɛ ɲɛmaw bolo ni bureau kɔnɔmaw o fana bɛ yen o fana bɛ yen o bɛ fonds spéciaux ko kuma n k'o fana bɛ yen n bɛ k'a f'i ye parce que b'a ko a k'o de siratigɛ la n'i ye awa i k'a dɔn ko in ta k'a lajɛ Boubacar min ye awa i k'a dɔn salaire de base min bɛ yen n'o kan ka d'u ma salaire de base n'i k'i b'a ta k'a lajɛ o bɛ sara ko fɔ o ye 60,000 ani awa i k'a dɔn 40,000 ani dɔɔni o de kan ka d'u ma Boubacar awa i k'a dɔn o tɛmɛnen o kalo o kalo indemnité min bɛ yen n'o ye indemnité de session ye n'u bɛ awa i k'a dɔn ka ɲɔgɔn ye ko dɔw bɛ yen u b'olu kɛ n'u b'olu ko session Boubacar 500 ani awa i k'a dɔn 50,000
session kele o kele wakara ka ca ala fɛ u b'o de sɔrɔ u ma kele o kele fɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko indemnité de monture wakari ji b'o la courant b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman wakari 100 ani 250 o de fana bɛ ma kana an ka tension wuli wallahi bɛna tension wuli i ka fɛn bɛ wuli min ka jugu i bɛ sa bi bɛna tension wuli ni ala cɛ anw ka forajiw jalen don diplôme yɛrɛ tɛ sɔrɔ Ece, bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ɲɛmaa ko kami nɛgɛ b'a ko ka buna adamaden nɛgɛ b'a kɔnɔ. Bakari o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn dotation en carburant o bɛ taji ko fɔ litiri 400 ani litiri 50 essence kalo o kalo de bɛ d'u ma o b'a jira k'a fɔ tile o tile litiri 15 15 litres chaque jour 15 litres. Fana voyage do wa. Ayi 15 litres ni ka jakarta ta ka litiri 2 k'a la ka taa. Mɔgɔ bɛ yala. E tɛ ka litiri ta o tɔ feere. Asime kana juguya k'a da ala kama. Cɛ Asima don yan don sɛnde kɔnɔ sa. Sɛnde kɔnɔ nka dɔ man se. Cɛ ala. Kana juguya kɛ ɲɔgɔn na sa si. Ala don an filɛ ka don. Musa. Musa. Bakari o fana tɛ koyi Bakari min ye indemnité de téléphone awɔ i ka téléphone i b'o min ci awɔ forfait ni fɛn dɔw minnu bɛ k'a la a n'a ɲɔgɔnna caman ani ka crédit kalo o kalo 20,000. E yɛrɛ ka fɛn misɛnninw o ye ne ni ne ka sara ye kalo kelen kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ an t'o sɔrɔ o téléphone tɛ yen e ni ne fila ni Yusu faralen ɲɔgɔn kan k'a kalo kelen kɔnɔ ninnu ka téléphone wari dɔrɔn an t'o sɔrɔ ala Mali Mali téléphone ti wari Mali Allah akibaru Allah akibaru Bakari ala an ka taa Fajiri kaba ko a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen indemnité wɛrɛw bɛ yen ani avantage wɛrɛw bɛ yen olu fana ta bɛ ka ɲɛsin minnu ma o ye président ni vice président ani ka dɔn commission ɲɛmaaw a n'a ɲɔgɔnna caman a k'o de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ député 147 olu minnu bɛ yen Bakari u ka prime d'installation o fana tun bɛ yen koyi n'i kɛra député dɔrɔn min bɛ d'u ma ko k'olu yɛrɛ m'o ɲini o k'olu yɛrɛ a k'olu yɛrɛ m'o ɲini o. Ma ko n'i ye ko in lajɛ wagati dɔ la quoi ɲɛma i bɛ yɛlɛ de. Ala kibaru. Walahi i bɛ yɛlɛ de parce que wagati dɔ la hali dɔw kun ka to daden kɔnɔ u b'a fɔ ka Ala n'a kira cɛ. Ma n kɛra baara ye. An ka taa. O kumana sa maa minnu bɛ yen n'olu ye bolonɔ kɛ sɛbɛn na n'o ye coalition ye n'o ye 31 mars mɔgɔw ye olu kɔni ko k'a lajɛ télé la n ko kana bila dagirinda la koyi u ye wari min du u sigi ani bi cɛ min kɛra sababu ye Isaka n'a nɔgɔmaw bɛ kaso la k'u k'a teliya joona u k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bakari a bɛɛ ka taa verser Mali trésor la k'o de ɲɔgɔn tɛ ko n'o tɛ Bakari don n'a nataw la a bɛ fɔ ko aw k'a dɔn n'a mun y'a dɔn a ko n'i y'a lajɛ min ye aw k'a dɔn fan dɔw fɛ mɔgɔw bɛ hinɛ jamana kɔnɔdenw na mɔgɔw bɛ saamɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ b'u ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso Bakari olu ka organe min bɛ n'a bɛ awɔ i ka dɔn ka CNT ko fɔ Bakari k'a fɔ sarabu ye sara tɛ koyi u ka awɔ i ka dɔn session minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'o tɛ tɛmɛ hali 100 ni 230 kan ou bien 100 ni 240 Bakari k'o de bɛ yen min y'u ka capitaine min bɛ yen n'o ye Ibrahima Traoré n'o y'u ka ɲɛmaa ye ale ko awɔ i ka dɔn maa si tɛ se ka na fɔ k'i bɛ na kɛlɛ kɛ ka tila tuguni ka kɛ awɔ i ka dɔn maa ye min bɛ awɔ i ka dɔn i waso yalima ka awɔ i ka dɔn i maaw kɔrɔmatigɛ yalima k'a kɛ nɛni ye sabu i bɛ min ta ko maa si tɛ se ka na fɔ k'i bɛ jamana jɔ fo ka tila ka na fɔ k'i bɛ na o sira fɛ a ko de siratigɛ la n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u lajɛ ɲɛw kɔni maana bɔ bɛ ka ɲɛsin cour constitutionnelle maaw de ma k'a lajɛ olu bɛna k'o kɛ cogo min na n'o tɛ Bakari awɔ i k'a dɔn ko yɔrɔ t'an na yɔrɔ t'an na an ta kɔni kɛn bɛ awɔ i k'a dɔn c'est tout c'est fini ye Mali ko filɛ dɛ Mali ko filɛ dɛ an kɛn bɛ ka na diɲɛ minɛ olu bolo n'i y'a ye dɔw tɛ fɛ ko yɛrɛ ka ban fiyewu o de ye nin ye n'anw kumana dɔrɔn dɔw ko transition maaw don u ni karisa bɛ taa ala ka bɛɛ sara diinɛ ni ŋaniya n'an dara lahara an tɛna ye yan hali anw bɛ essence min kɛ groupe la o sɔrɔli ye baara ye kosɛbɛ dɔn ka émission kɛ aw ye an kasira an ye fɛn bɛɛ kɛ mais ça va pas ninnu filɛ nin ye hali n'i ye ninnu dɔw wele ko 1000 di yan u bɛ 2000 di yan u bɛ kasi walayi u b'a yir'i la ko kabini ala ye diɲɛ da olu ma wari sɔrɔ ninnu dɔw kɔni kaba ko don dɛ non dɔgɔ vraiment bi ma ɲi dɛ walayi ça va pas e b'a kalama k'a fɔ ko in yɛrɛ ka gɛlɛn cogo min non jamana in yɛrɛ de c'est compliqué walayi vraiment non mais c'est dommage mais attention la ceinture n'ala sɔnna ma an k'an ceinture siri nin waati ko nin ye quoi nin bi tɛmɛ non a bɛna ban si oui o ka dɔgɔ ne ma mun faamu ko in kɔnɔ nin bɛɛ faamu ayi ma fɛn dɔ de bɛ ko in kɔnɔ ne m'o faamu o kumana u y'a tali daminɛ yanni loi in u ka taa n'a ye cour constitutionnelle la wa. u y'a ta ko ni b'u sigira u bɛ k'a ta ne b'u sigira kɔrɔlen ninnu kunbɛn min ta Isaka ni tɔ ninnu minɛna min na ne b'u sigira u bɛ k'a ta
sisan duga ye k'a fɔ ko in bi cogo min na n'u ma sɛmɛ yiri ɲini a ko bi gɛlɛya u y'a fara ɲɔgɔn kan k'a mɔntɔ ka taa di cour constitutionnelle ma k'olu bɛ fɛ ka sariya in ka tɛmɛ ye a ka kɛ base juridique dɔ ka sɔrɔ a la. o gɛlɛya de Isaka ninnu sɔrɔ o. bon base juridique min bɛ ka ɲini dɛ cour constitutionnelle mɔgɔw fana ko tɔgɔ dɔw bɛ yen ani yɛlɛmani dɔw bɛ yen ani majɛ dɔw bɛ yen ko k'olu kɛ k'a bila donc u y'o de kɛ sa hali bi u ma ja kɔ koyi mankan ni fɛn fɛn wulila u ma ja kɔ dɛ u filɛ ka o de kɛ tuguni k'a bila ka taa a bɛ ɲɛ o de filɛ ka f'i ye dɛ n k'a bɛ ɲɛ foyi a bɛ ɲɛ walayi anw hakilila ko yɛlɛmaw bɛ ka don yɛlɛma kelen min donna la fo n'a kɛra kɛlɛ kɛcogo ye a banna awɔ kɛlɛ kɛcogo Asimi n'a ka jamaw ka kɛlɛ kɛcogo yɛlɛma n'o tɛ a tɔ wa foyi a bɛɛ b'a cogo kelen na a bɛɛ an yɛrɛ mana siyɛn tɛ maaw ye k'a fɔ ko ala ne yɛrɛ mana dɔw ye k'a fɔ ko kɔrɔlenw ma kan aw fana bɛ n'a ta o tuma na an bɛ bɔ Malikɔrɔ la ka na Malikɔrɔ kɔnɔ tuguni wa. o ye sonikɛ b'a b'o cogo la dɛ an b'o a fɔra i ka bɔra Malikɔrɔ la de yan. ko kɔrɔlenw ma ta anw fana b'a ta. anw ye kɔrɔlenw kɛlɛ o de kama yan. ayiwa bisimila. an bɛ taa ni ma solution. ne kɔni bɛ ka solution ɲini k'an ka passeport ko ɲɛnabɔ. ne yɛrɛ kɔni passeport VIP n bɛna ko ɲini. n'i ka tugu nɔfɛ an ka taa Madagascar. an bɛ taa. an ka taa lafiya an bɛ taa. an bɛ taa dɛ. jamana in nin yɛrɛ dama tɛ kuma yɛrɛ gɛlɛyalen don bi sa. tension yɛrɛ bɛ nin bɛ tension bila mɔgɔ la. fɛn bɛ bila i la min ka jugu tension ye. ni ye ala cɛ nin yɛrɛ ye ko ye nin ye ko ye ni ala cɛ nin ye ko ye nin bɛ se ka fɔ jamanadenw ye. même prix de condiment an t'a sɔrɔ la dɔw bɛ 2 millions et quelques fitinin b'a jɛ 3 millions na. dans un pays min bɛɛ ko wari tɛ ça va pas 3 ans kɔnɔ 11 milliards et quelques o bɛ jeune joli bila baara la. wa b'u ka baara la yɛrɛ hali n'i y'a jeune kelen o kelen ta ka 1 million 500 2 millions d'u ma ka taa sɛ mara kɛ an bɛɛ bɛ sɛ dun nɔgɔya la yan. walayi de y'ala ye. an bɛɛ bɛ sɛ dun nɔgɔya la yan. a bɛ ɲɛ a ka ɲi an ka taa. cɛ an bɛ taa a bɛ ɲɛnabɔ. an kɔni bɛ ka taa o. a bɛ ɲɛnabɔ. cɛw. ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. jamana in waati dɔ la ma ni miiri dɔrɔn saya ka wusa i ma ni balo ye. a bɛ ɲɛnabɔ. walayi saya walayi hali ka sɛ tu sɛ fila ka wusa i ma balo ye. n'i taara kuma dɔ la ma. a bɛ ɲɛnabɔ yan de an b'a bɛ ɲɛnabɔ yan. bon ka nin ka kan. ɲɛma a bɛ ɲɛnabɔ. ne y'a f'i ye ko Asimi ninnu u bɛ baga minisiri dɔw ma ka baga directeur dɔw ma k'u lawuli ou bien fɛn dɔ. baga ma ɲi c'est à dire directeur tɛ problème ye o minisiri dɔw dugumala dɛ an yɛrɛ ka maa dɔw bɛ yen an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ senkɔrɔ an yɛrɛ de ye problème ye. ɲɛma a ka yɛlɛma o. a bɛ nin fɛn sigicogo maaw y'a fɔ dɛ. ayiwa bisimila. a kuma cayara fo k'a fɔ ko a cayara. maaw y'a fɔ a sigicogo man ɲɛ. ayiwa. ɲɛma e bɛ se ka nin faamu cogo di ni hakilinacogo bɛ sugu bɛ don CNT kɔnɔna la hali maa 100 ani maa 47 bɛɛ b'a bolo kɔrɔ ta k'a fɔ ko sɔnna a ma. bɛɛ jɛra n'a ye. bɛɛ tiɲɛna n'a ye. u kun b'a manger dɛ ne m'a fɔ Fasiru y'a fɔ a b'a kɔnɔ yan. ala fɛ awɔ. Révolution ɲɛma mun ye Jibril Keyita face a kuma min bɛɛ hali bi dɔ fara dɔw kan a b'a bugu wa a b'a sɛbɛkɔrɔ caya n'i ma ko musokɔrɔ malo bɛ dɔgɔ dɔgɔ la a tɛ dɛsɛ a jɔfɛn na hali n'a kɛra furudubani ye ɲɛma a n'o sɔrɔ k'o jago Nusara ale kɔni y'a hakilinata di ni sariya sɛbɛn in kan n'o bɛ loi organique in ko fɔ indemnité ani avantage mun n'olu wasaden ninnu n'o bɛ CNT maaw ko fɔ olu kan ka mun sɔrɔ Nusara y'a jira k'a fɔ ko kuma o kuma de bɛ ka fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma ko ye wa ɲɛma ko foyi ma fara dépense kan wa k'a fɔ ko min ye dɔrɔmɛ kelen ɲɛma k'olu t'a bɔ a la k'a ti bɔ a la a y'a fɔ tan Nusara ko ten c'est un mensonge. Nusara kelen yan pas eu de dépenses supplémentaires ayi n y'a faamuya o il y aura aucune diminution Nusara kelen Nusara kelen oui le monde part en couille siga t'a la dɛ sikeyi ne ko waati de bɛ bunadamaden ɲɛgɛ dɔn waati de bɛ bunadamaden ɲɛgɛ dɔn ala k'a ni sababa Jibril Keyita a ko nin loi organique mun ni a kuma n'a a sɛbɛkɔrɔ caya bɛ nin waati in na ɲɛma n'a talen bɛ conseil national de transition mɔgɔw fɛ n'o bɛ CNT ko fɔ a kɛra sababu ye ka ji kɔni ni ka sɛbɛkɔrɔ duruntu don a kun tɛmɛnen in na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maaw ka dusumakasi kɔni maa caman y'i ka dusumakasi ni k'a jira koyi ɲɛma ka ɲɛsin mun ye CNT mɔgɔw ma o siratigɛ la a nana ye k'a fɔ ko mun ye CNT yɛrɛ a ɲɛma danga n'o bɛ deuxième vice président ko fɔ o de bɛ Nusara ale kɔni bɔra a kumara mun ye jabaraninso dɔ la a ye hakilinata k'o di k'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn don o bɛ ka fɔ ta ko a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma koyi wa kuma mun dɔ bɛ maanifin da kɔnɔ k'a fɔ k'olu ka dɔ bɔ a la wa ɲɛma ko dɔrɔmɛ kelen ko olu kɔni tɛ a bɔ a la a y'an ko fɔ a tɛ bɔ a la o kumana a kɛra waso ni a kɛra jagoya ko ye ani waso ni ka sira tɛ ko la ye a tɛ bɔ a la ani n jamana ye a tɛ bɔ a la a tɛ bɔ a la Mali kadiri bɛ se ka kuma maliyɛn de fɛ tan ka kuma k'i ɲɛsin fasodenw ma population ma public ma fasodenw ma population aucune diminution ka kuma nin cogo in na tan kan cogo la Musala ka t'a la foyi t'a la Nusara a banna a banna kuma banna kuma banna
ni ma wɛrɛ m'o kɛ fɔ ale Nusa a ɲɛna c'est bien awɔ an ka taa a bɛ ɲɛnabɔ awɔ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Nusa kɔni a y'a yira k'a fɔ ko nin nkalon kuma ninnu kɔni ko a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kuma wa ka yira k'a fɔ ko mun ye dépense supplémentaire dɔ ko olu bɔlen filɛ ko o de fara mun ye CNT ka musaka kan wa ɲɛma ko o kuma kɔni ko tiɲɛ kɔni kisɛ kelen ko o tɛ o la min ye Nusa hali bi a y'a yira k'a fɔ ko nin ba indemnité ni avantage minnu olu filɛ nin ye n'o olu filɛ a ɲini ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ ko mun ye an ka wasabulon tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ye kalo 3 députéya kɛ an ka jamana in kɔnɔ la yan i bɛ ka tile waati ko olu fana ko olu y'a ta koyi ko olu maa kelen ko olu de bɛ ka bɔ k'a fɔ bi ɲɛma ko o baara ko jɛntigɛ na a ye olu maa kelen y'a ta ayiwa aw fana b'a ta a banna a ye taa n'a ye dɔrɔn an bɛ taa an bɛ se o sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi Nusar ɲɛma a sɛbɛkɔrɔ kuma in kɔnɔ koyi Nusar a y'a yira k'a fɔ ko mun ye sɛnɛkɛla fo ka taa fara mun ye bagan mara kan ɲɛma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a a kalama ko jamana in ye a bɛ bolo min kan bi a ko ni lakana taabolo jateminɛ k'a lajɛ ko o ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi kɔni ko o to o ye koyi o sabu kɛ ko lakana sira fɔni fɛ ko an bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi ko baara belebele ko o kɛra o sira fɛ Nusar hali bi a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'an b'a f'u ma ko homme politique ɲɛma k'u bɛ baara mun na nin ye ni ka nkalon k'a yɛlɛma ka kɛ tiɲɛ ye ɲɛma k'u ko o baara ko o dabila kosɛbɛ koyi k'u ka bɔ o baara u ka bɔ o kɔnɔna la hali bi Nusar a y'a yira k'a fɔ ko nin prime nin indemnité nin avantage fɛn fɛn o bɛ fɔlɔ tan ɲɛma ko a bɛɛ lajɛlen ko nkalon kuma Nusar hali bi a y'a yira k'a fɔ ko nin loi in kɔni n'i y'a ye k'a fɔ ko min ye cour constitutionnelle kɔni y'a bila ka na cour constitutionnelle y'a jateminɛ k'a lajɛ de fɛn dɔ de bɛ yen olu de kan ka yɛlɛma ko in kɔnɔna la cour constitutionnelle kɔni y'a bila ka na olu bɛna wuli ka jɔ k'o kɛ k'o yɛlɛma baaraw ni k'o kɛ ɲɛma ni ka tila k'a segin kura ye ka taa di cour constitutionnelle maaw ma sɛbɛnnikɛla ko hali bi Nusar kɔni a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin hakilinata minnu o bɔlen filɛ nin ka taa olu bolo tan ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw ye jamana in mara waati tɛmɛnw na ka tɛmɛ ko siga t'a la k'olu fana tun bɛ nin fɛn in ta koyi ko maa minnu olu fana sara ɲɛma k'olu tun bɛ nin musaka in k'u tun bɛ a ta ko an ka assemblée nationale kɔnɔna la waati tɛmɛnw na maa minnu u tun bɛ a kɔnɔna la minnu bɛ ka bɔ nin waati in na ko ka fan bɛɛ kɛ fɔlɔkɔ ye k'olu fana tun bɛ nin avantage kelen ni indemnité kelen ko olu tun bɛ a ta an k'o de ka yɛlɛma o awɔ an ko k'o de man ɲi awɔ an y'o de wele ko fondation an y'o de wele ko Mali kura a banna sabu o kun ye Mali kɔrɔlen de aw b'a olu y'a ta o donc aw bɛ ka kɔrɔlen de kɛ kɔrɔlen ye hali bi ka kɔrɔlen de kɛ kura ye hali bi ka sɔrɔ o ye kɔrɔlen don walahi ayiwa Nusar hali bi ɲɛma a kɔni a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ a ko maa minnu y'a yira k'a fɔ ko nin loi organique in ko a taara huis clos o kɔnɔna la ɲɛma ko ninnu tɛ wasabulon yɛrɛ kɔni a règlement intérieur olu t'a sigi cogo dɔn koyi a yɛlɛma cogo ko k'o sabu kɛ ko mun ye huis clos ko sariya yɛrɛ de jɛra n'a ye ko huis clos ka taa mun ye séance plénière dɔw kɔni na ko sariya yɛrɛ de kɔni jɛnnen bɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Nusar y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ fɛ k'a fɔ ko dɔ ka bɔ nin na k'a to ni transition n'o banna ko an bɛ taa élection na ko na aw taara ka kɛ wasaden ye ko a ka bɔ a ta la sinon olu t'a kɛ man y'o de ye sanu nɛgɛni yo wari nɛgɛni maa i kile kɛ nka kile tɛ dunuya Amadu Tumani ale kun bɛ Maliba a y'a tile kɛ nka tile ma dunuya ban Iburam Keita Ibeka kun bɛ Mali la a y'a tile kɛ nka tile ma dunuya ban ala ko bi ban a fana b'a ta kɛ diɲɛ ban diɲɛ in bɛ taa anw bɛ taa ka diɲɛ in to yan ko bi ban awɔ ko bi ban ni ala ka jɛ siga t'a la ko bi ban bisimila ɲɛma mun ye Nusar kɔni a ye kɔrɔfɔ caman kɔni a ye o fɔ hali bi a kɔni y'a yira k'a fɔ ni nin loi organique n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma a kuma kɔni a indemnité na avantage ko a ka ca kosɛbɛ indemnité dɔ bɛ yen ko o ye chauffeur pour les membres du bureau o ye indemnité y'a dama indemnité session par jour de session i n'a fɔ i bɔra k'i da don fɛn min na o y'a dama indemnité wa ɲɛma ko mun ye fonds spéciaux dɔ fana ko o ka sigi n'o bɛ musaka yɛrɛ ko fɔ o ka tɛnku mun ye conseil national de la transition a ɲɛmaaba n'o bɛ colonel Malick Diaw ko fɔ o fonds spéciaux ko o ka tɛmɛ o la a banna o ka sɛlɛw kɛrɛfɛ a banna sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛ cogo mun na kɔni a ko bɛ constitutionnel maaw ka bolo kan don nataw la a tiɲɛ n'a nkalon maa n'u bɔ ɲɔgɔn na nka Nusar ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin kuma mun n'a bɛ ka fɔ ko nkalon kuma don k'a fɔ ko min ye dépense dɔ de farala dépense kan ko nkalon kuma don ko wa k'a fɔ k'olu bɛna dɔ bɔ a la wa ɲɛma ko foyi k'o ti bɔ a la a kuma cogo man ɲɛ a kuma cogo man ɲɛ a ma ɲɛ n'i ye jama marala ye a ti kuma jama fɛ tan abada awɔ Yuri Keita ale ka sɛbɛn ninnu wele audition kɔnɔ
Bakari Jibril be fo ka wali man do ni Jibril Touré bada Jibril awai ka do nere baba anga foli ani tonno be ka nyeshama Nura FM awai ka do akuma so bayin gorona na Bakari de siratigala an ya fo Ashimi aka mo tente ka mo laje malien de minum be no bo u yere berebe malien de toma minum ba don ka fo uni malien de to bela jili ni fakile ba kilinye Bakari ko lu wele jamana misika mara chugumi makana na mi hakila ka fo ali kausa ni to yede yelma awai ka do ali ta de jara to ta maja mana hali bi dongo ala ka laje koyi mali kura ko imba ni kande abi feda ka yelma ka duko la ko ali bi ala ka ni shababe Bakari bita minya awai ka do swarde bumoko ne bi shoni sikaka swarde bumoko awai ka do maimuna dumbiya ade kuma mbe Bakari minye awai ka do ni hakili bala yakulu do be ina fo awai ka do RFC ma olu ka wuli ka ni APPM olu wuli ka joke wati temene unaka awai kado 7 dim black atadi constitutionnel mauma ka jirula ka fo minya awai kado Ashimi aka fanga obana sabo ku wati minvo wati ndafara ko ka fere ani dabaluke constitutionnel mau fana awai kado ku ye jabi boka bingoyi ya jirula ka fo ma mi misika awai kado 7 sugu yanchi uluma ko premier ministre ani CNT mau awai CNT nyama ko ka rika bo de ko fo dongo ala ako awai kado marsikalo klimuga ani wolon vla 2024 dongo ala ko ni ye fenyi femini 7 de dotara cour constitutionnel awai ka do ka jira ka fo min ye syndicat des magistrats no be REF Sima na bo ko fo ani aminya MPP awai kado na bolu ko fo nunun be ma min bu representer o de Cheikh Mohamed Cherif Kone wakari awai kado luko ni tara jira ka fo jongo ala Ashimi fanga awai kado ukui wati mindi ko wati awai kado ko bana o de kama nya fo na bi ke chugo wakari anga njando nyere la anga to ka 7 de ngala wasiri ke ba ya jira o de la ka fo cour constitutionnel luko ni 7 de unta ye vi chaman vo ka considérant chaman vo abe bi shoni sigi awai kado fen jaman be nunun kan go hakili la ta minunga o kan go hakili sigi minunga wakari no luko ni kera sobuye ni ngo sigira ga jira ka fo ni be farale nyuanga a considérer na vue ulu bela jile farale nyuanga wakari ko de ko ni bike so buye ulu ko ni be minjira ula o de ka fo dongo ala awai kado o 7D min blakata ulu tuse ka awai kado 7D mine ka fo ko bi barake noy ma minum be no be ka 7D blakata o be cour constitutionnel de ko fo e o be awai kado président premier ministre abo de ko fo ali kado CNT nyama ali kado abo de ko fo o mon ulu be minjini na ba o ma chugo mina wakari cour suprême be o be ka ta awai kado faveur non de constitutionnel uluka bara e miya anuka walanda bembe mima wakari odone do jamana ye sare jamana be ni temesira jibe na bulisira do maimuna dumbiya wakari minya ka fasire awai kado swardi moko ka bido boli ibunya bala mabarani nyama meta telela munya indicateur du rono bo ne be mbolo do me bona telela ni grati dumbiya akumambe akumye congrès ordinaire de l'UNTM no be mali syndicat jekulu ko tombele bele ngufo sikata la kumye yakuba kachile ko ashigina kuraye kanade yakuba kachile nyama kumye manda kura ko Ousmane Kadi Yakuba Katilima sebengala ko mu ye 14e congrès ordinaire de l'Union nationale du travail du Mali nanga mako INTM nema ibaye ko délégué boramu ya anga région ta ane ko toni la wona na ke ka bamako ko ni CCB ni kana fa Afrique lo clé mwa ani woro ni ngata punche Afrique lo clé mwa ani wolo bla ibana ka ko ingara mawdo fana nyana no be talike secrétaire général de l'organisation de l'unité syndicale africaine pa kera onyema bayna no be dariziki mezugu ko fo ko ingara alenya wale nyana sebengala ko ibana ka ko mi région ta ane kononto ko mi syndicat jokulu bora afanta nani bela jile fe kana bela jile ko niya ira ka ko bengara fe mu ngo orbe talike yakuba kachile bara muno ta me kada manayo bara ke wati te muno na kateme ko mana kura ko kasuma kadi yakuba kachile makwa ka INTM nyema yo ko sebengala ko ako ibana ka ko mi yakuba kachile akani biro ko mabiduru ane shaba nyema ko yakuba kachile ko ayorita ga ibana ka ko mi yira ma do ko ni o kera biro ko na la ko usabga mu secrétaire général adjoint nyema ibaye ka ko ale taraka di mu ya Amadou Ba ni ya kitemna kala de ale secrétaire général du SNAPF ale o secrétaire général akono boray mu ya Isa Bengali na ale secrétaire administratif koroye nyema ibaye ka ko ale lela kana ira soro mu secrétaire général du bureau o nyema ya taraka di alima ngala ko mamu mbe no betalike Musafa Gitey ale secrétaire du Sinaki ko ibena ka ko mu joro belebele fana dira ale makoy
no be tali ke secrétaire aux revendications ko taraka kalfa alima ali bi bena ka fo ko min ye kurtim kone ni ya temna kala je ko min ye secrétaire chargé de la promotion féminine ibena ka fo ko o joro ko o tura ale bolo ko ko sabe ka ayira ka fo ko ale ka bana ta bolo ko o nyana ko sobe sobe ngala ko no o boray mamu be nanga mako Mamadou Baba Jakite ale kera mu ye secrétaire chargé de jeune ale kera uye o fana mana boy mamu fana be nanga mako Mohamed Traoré ale nana ka kay INTM a secrétaire à l'ordination o nyama ya taraka di alema sobe ngala ko kumulo kuro fana duna ko ngona la ko kumulo kuro la ibena ka fo ko ma do be nanga mako nu sidibe ale ko ni be section de commerce la wa ale taraka ke mu ye secrétaire chargé de la solidarité ale taraka ke uye mamu fana be no be talike bada basoro aidra nale be sini pil nyama la wa ale taraka ke mu ye secrétaire à la communication o dira basoro aidra ma basaro aidra communication o de ka gela ma ko sobe yentem na communication de am asizoro na mu fi ne ale dila ko dira tigima de ya dila tigima ne basaro ko communication si e basaro en do ko dira ma basaro aidra sobe anya dongo jugo sobe fonni adama de yelma mangude ga fo basaro ko anya do ni mi sobe am bi fa kata no se abana warta no de bara ngendo yi akake ni clean yayi bara nganga tasira mi fe akatime no basaro aidra amba fa ye ko félicitations akabla kuna anje nyogondo ambara ke nyogondo na nyena ambafo na kiena basoro ambafo de ide abe fode ha ne fli ko ni kera ne manai ko ni ka flira aya no tia bola abe fode o kuma ijija ango ni biseki de meni fo fami ikana fli so ya nyuma ya sirafe ambi de menui anyi do ni sira ko mi o sira ko ya tama abana manyena ala ka ni sabo ne mamu ya ikira ta dumia albi apmara aya ira ka fo ko munye yente mawkani idatuguli no buka ngongara ngofo ibena ka fo ko mi jonjon taraka di macha mango ni magoyi mamunu nu jora famu ni central syndicat no uyu jora fa belebele akona la bele talike munye Ousmane Traoré ani kata framunye agibu boareka samke olubela jele ngoni tra electoral syndical kona la mi wati na kompi ko mi jonjon ngoni ko o taraka du uma ako mi chorno madan chame nyama ibena ka fo ko ale ko ni ngera membre de la commission de contrôle CMSSI ale yo mayi afan flani anya sama ga bo na orbe indicateur du renouveau ko fo igrate dumia ale ta sebando ibunya obala Bakar igere gibe foka walimando ambi tambise bakar minya awekado l'indépendant ne bi shoni sikaka bakar l'indépendant awekado mami kumanendo oye awekado surigura makulubali bakar awekado nyere dingeni bakar siga ale de kumambe ako awekado kubdu mali ako bi woro ani sabana bakar awekado mami nganga ye final ka bakar uluko ni udona ka ban ya kulu dobe no ko amako afi ale ni stade malien de Bamako bakar ulude kemba ka nyuanzoro awekado final la final bilbil na bike ni alaka jey ko demi final ni je temene ke odi kumbe ka tando ko ngonnana ko di mali togola demi final u jabi u boraka bingoyi e kulu mimbe na bule ko Afrique foot elite no ye afi wakari ale ni stade malien de Bamako wakari ni ala sonama uluna tam masaranka shoke dala ni alaka jey ako awai kado ni club flaminu fleni udi ko ni ina fanya fu ye chugumina ulude bina coupe du Mali ubino final tam nonu ye académicien di jina muri démission udu numbe ballon d'or u ya don ni ka dona kari sibiru do temene Sad Mamadou Konate la Bakari unni awai kado Bakari jande kumbi nywana no yi Ayeshi Bakari jay Bakari we seba soro ulu la bara uli ka tira minye fla ani kele Amadou Konde ale ya awai kado chiru yara awai kado kofe minye awai kado Adama Kulubali ale koni nana kana chiru jibo Bakari awai kado Mamadou Konde ale de folo ya do afi tola bara uli ka Adama Kulubali nana ajibo wati min bes le do kafo kambina ta awai kado sanga bikono ndo ubina dafa kambina ta awai kado jimo kan kasoro ka awai kado do were nyelebo Bakari mo bi bo mingala masanga bikono ndo na yere vraiment kamati Bakari international junior do ale sina ka awai kado ko to bela jile ba ka seba ya di awai kado afi moma sanga bikono ndo na Bakari ko mana sa afi bita ma min zoro final keneka o be Sad Malien de Bamako di kofo ko minya awai kado kunu Sad Malien de Bamako Bakari ji jugoro kele o de gundabole do Sad Malien de Bamako no ya awai kado bamaye do ani maliba no be juliba ase kofo Bakari olu de kumbi nywana kali do Sad Mamadou Konate
afari ko da kono nyi dama bora bilemanw be fan dɔ fɛ min ye awayika dɔ bilebila n'o ye bulalama ni jɛmantigiw ye wakari olu be fan dɔ fɛ bɛɛ bɛ k'i ka awayika dɔ ekipu supporter o be siratigɛ la an y'an to la kiri kɛra wacica sanga tana yɔrɔ min ye awayika dɔ bilemanw nana ka na penalty sɔrɔ wakari hakili la k'o ye diɲɛ bannen ye sa u ye fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni wakari usmani kulubali ale n'u ko a ma ko kalaba y'o cɛlu awayika dɔ a y'o yara kelen ani kanangolo ka taa sadumali awayika dɔ o juguyala wakari an m'an to de la sa sadumali de bamako b'a yɛrɛ ɲini min ye awayika dɔ a ko nin ko in ni penalty in sɔrɔla yɛrɛ zumana sɛnbara wakari ale b'i kari ka don 18 kɔnɔ o filɛ nin k'ale fosi ka a bɔ k'a bin o mana a ko kɛra nin cogo in na a ko Blindé Bamako wakari u bɛ yɛrɛ ɲini na min ye awayika dɔ bama bɛ ka firifiri Mali bɛ ka suuru ka na bama bɛ kule la Mali bɛ ka suuru ka na bama y'i tura a jɔsen fila kan ka wuli k'i jɔ ka Mali natɔ lajɛ k'i serege k'i ban ka awayika dɔ Mali ta caw wakari se ka 30 waati min ye Stade Malien de Bamako Musa Diallo ale filɛ k'a kɛ kelen ani kelen daba wulila Mali ye kule kan bɔ o kuma daba wulila Mali kulela wakari firi de kɛra Mali kan sa wakari an y'an taara ka taa ji min o kan an nalen ka bɔ awayika dɔ vestiaire kɔrɔ n'o ye Mita Ɲɛlɛle min ye awayika dɔ Sotiba ka denmisɛnninw a bɔ wakari min ye awayika dɔ Nankama Deduwa Jaabi min ye awayika dɔ denmisɛn minnu bɛ tulan kunu k'a bɔ denmisɛn minnu bɛ tulan foroki cogo min ka d'u ye wakari awayika dɔ tɔn min bɛ yen n'a ka bɔ a ka girin Stade Malien de Bamako wakari sana bi wolonwula ani sabanan a b'a kɔnɔ Bouakari a kɛra tiɲɛ de ye mo ni an tale prolongation na ɲɛma a ko ni ko in bale Bouakari jidul bila sana bi wolonwula ni sabanan Mali bɔra ji la a kɛra tiɲɛ de ye Mali bɔra ji la Mali y'a yɛrɛ ɲini Mali bɔra ji la Mali ye ji to Bama bolo Mali y'a yɛrɛ ɲini Mali taara ka ji to Bama bolo ka taa ba joliba lajɛ k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa se fo Niger a bɛɛ don ɲɔgɔn na i tɛ Mali sɔrɔ fansi fɛ Mali bɔra ji la o a bɛ Bama de bɛ ka masaya ta sa ko Mali bɔra ji la a bɛ na Mali bɔra ji la o Tafa yɛrɛ ma don a la Mali kɔni Tafa ma don Mali la an t'a dɔn a bɛ fa Bouakari kumana sa Stade Malien de Bamako ale filɛ ka sebaya sɔrɔ awayika dɔ joliba kan 2-1 o kumana sa a bɛ taa afe sɔrɔ awayika dɔ final kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile fɔlɔ le 1er juin 2024 a bɛ kɛ Asimu ɲɛna Stade Malien de Bamako afe min ye Coupe du Mali final ni Ala sɔnna an bɛ y'a kɛnɛ kan ni Ala ka jɛ ye i bonya b'a la afe kɔni Fasiri filɛ si ka Fasiri do l'indépendant o ka bidon bɔli i bonya b'a la Marimara ɲɛma bonya ye Asibakɔrɔ Jammeh ye Malien de Blanc joue blanc gagne bon problème ye min ye sisan danfara min bɛ Stade Malien ni joliba cɛ anw bɛ jolibisiw fo min na joliba dirigeant joliba responsable n'u nisɔndiyara k'a f'u n'u gagnera nin cogo la k'u ye stade ci u ka journalistes n'u ka animateurs tɔw an'u ka maaw bɛ yɔrɔ min i b'a sɔrɔ a bɛɛ maa dɔ bɛ yen min gulonnen b'u la walayi de ala o kɔni joliba o b'u la dɛ wari ko nin bɔra bilalen don n'u gagnera nin cogo la u nisɔndiya kojugu walayi bɛɛ bɔ a kalama o bɛ ko kɛ ko ye e ɲɛma m'o f'i ɲɛna ko u kɔni wari bɔ kɔni na awɔ wari bɔ kɔni na non ils sont premiers o kɔni o don dɛ n'u gagnera kɔni a ma se ka taa yɛrɛ u b'i wele dɔrɔn karisa hɔn ni u ka journaliste fana bɛ waso an na n'o de ye koyi o kelen de ye tiɲɛ dɛ u ka journaliste bɛ waso an na ni min ye Yusu o ye nin ye joliba kɔni derby sugu dɔw bɛ yen joliba Real joliba Stade joliba ni équipe girimanw ou bien compétition africaine n'u b'olu la n'u gagnera n'u ka journaliste yɛrɛ b'a dɔn k'u gagnera bɛɛ bɛ nisɔndiya o kɔnɔ bɛ ja o don de wa o b'a kɛ tɔgɔ ɲini tɛ dɛ n'a ka di kana fɔ yɛrɛ kɔni nisɔndiyara a banna o y'u ka waritigiw ye minnu bɛ o sommet o bɛ geste kɛ fan bɛɛ fɛ a n'a supporter baw mais anw ta sa ta kɔni anw de ye ka cɛ kɛlɛ de la anw ka cɛ terrain kɔnɔ hali kɛmɛ a banna walayi k'an bila kɛlɛw la dɔrɔn a banna an kɔni an ta ye sadiku an bɛ dugawu kɛ kabi sa ma na kɔlɔnda ɲigin ala ka ni sabɔ bɛɛ bisimila an ka taa an bɛ taa Kati Sanafara la indépendant Asibakɔrɔ kuma bɛɛ mun ye MBS ye a y'a jira k'a fɔ ko nin ye zuma kuliba dɔ ye bamananw ko fɛn bɛɛ lajɛlen ye zone don bɛɛ lajɛlen ye zone ta ye ka don kelen o ye fɛntigi ta ye nin ye zuma kule dɔ ye ale ka baara kun ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ma koyi kaburu don minnu bɛ ka koori Kati Sanafara la a zuma kule in a ka baara de kun ɲɛsinnen bɛ o kaburu don kɔni o nɛgɛ dɔrɔn o bɔli ma sɛbɛnnikɛla ko nka n'a diyara a na se fila a ko araba don n'o bɛnna Afrique kalo tile 24 san 2000 ani san 24
élément du commissaire de police Katikura na anyamaya babe commissaire Adama Fane ale na ka jere da kulu koni no ba ka chedon go fo ukibara koni tara ka da ukulu ka ayira ka fo ma do koni me akawuli ka do nyesinde dore mamunye kaburu do muno o kodli be sina kati sana fara konna da on nege muno ka ka suera kaburu do kan ka akuri ka bara nyesinde on nege o suindi ma sabengala ko mu commissaire de Katikura olu koni la somira kibara ina ko sabu ka mu commission mi yere no o sigleme cimetière in gestion kama olu de commissaire koni ka alla donya ora be mu commissaire Adama Fane anaka jere da kulu yo wuli ka do ko bla senga ne ma su mandi klimandi wati be ubuka mun salo koni ko daba mu kabudo nya akerefi amana tibite dibiye nya ma uba do mun konna la sabengala ko amanya mun go ku ka wuli ka do ko anabla senga ko sabke ni titi jugubanya ale mun abara aneshto do ko kabudo anega suyema ko ko anega suyema ko ko arasa te Jagai, one love, one people. Jara Samana. One love. Yes, I. Jatara. Jamin Bina Colombo Doa. Anako. Absibla. Sabani yalako. Akomi commissaire Adama Fane koni alena ka jere de kulu brigadier chef mau. Ne wonna na wulika to koni ko place nga fantana ni bela dilefe. Paturu be ka to muna paturu abeke te. Amanye mungo ko munye ja people arasa koni unna na ale koni munu su sharola. Unna na siga ale la ko sabu ke brigadier chef mau ne ma no lui yedro ka donc yesiga na mayo unado. Sabani yalako ye chenye arasa koni yesiga na mayo. Asoro mu arasa era ko nega do koni oba abulu. Sabani yalako uyeteka takada arasa kati dari katana arasa commissariat de kati asana fara okonala nyama ni ngale musa tara jamine da ngale busa ngala takaja koni nika asekere kaida ka foko nega muno ofle bulo ni ibura na yemija nyama kuma dole kisekele ama soro ja da bono ama nyamungo ko ja laba ko ama chefo wa kaida ka foko mi cimetière muno be kati sana fara cimetière ko fo nega sone ba muno kuma nega bela de ka ale do koni ngal layni gunte abada kaburdo aka kori o tega de talent plaka da akata jawala koni ayira ka foko mi juma tamane iba ka foko mi ja koni atara do mi parke de kati o nyakoro amanya mungo ko mi mande de depo atara kata ja kan walla ba anato do ke kasubo ngundale ba fon de ana sabaka bo sibam na orbe eni pana ko fo embassy ale ka sibam do ibunya obala Bakari awai kada me fulin tanu la sikanu bani de me ba bema la me jere jekulu bela jilefo Bakari wodi kama nya fi ngo minya awai kada joliba ka dirigeant ni joliba gaina ni chuena Bakari be fere ani dabali beke awai kada joliba journaliste o la ja wati be o de damfara min be sad malien ani awai kada jolibisu ni nyaje war boy de ka gela ga mo war boka gelu ma de mais anga funa ngeni dobe no e Umar Dafiye Dafu Dramira jogor ma dem jonu ngal mami yani balo yere kadamine Bakari Umar Dafa anye kibari usoro aye bie keme awoke aye bie keme de sang dafu bo o ye bin dona ide no de kere fela numba be minum fana ko bien de dafu bo no da bie keme de sang ka di supporteruma dafu bo o kata sad mali supporter abe fenga mo gunoy supporter kunda ma keme mana do ka ba o te doy abe fenga mo nga jugunoy sad e bie keme fla wa keme nan didu ni o fara nyo anga sa fe e keme nan nani ça fait 200 millions mo dafu be ko ke sad ko la mo nga jugunoy o mo war dafu ayo minge Bakari o nyena anga bie ko de bina nyere bosa ango ni matanga ameta ya fa aya o te jagwa ya ame sadicité ya sadicité kondo bana aba ko sadicité do sadi bureau ke wa ali sini sadicité do problème wala be wa ambi do de ke ala ka di sawo o ma dafu an dangalen lo ka fo ka bla magali ke kana siga sadi ko ko mana fo ka ba ne ma dafu bo ro rata do wallahi blanche blankay ndi da magara sadla ka ba abana ne ma i male Umar Dafu ajul dola da ngurusiri la makay Umar Dafu anga fuli biye kadaf demsem bien gene sikatala grand opérateur économique société Dramira frère société DAF kosobe société DAF kosobe o de do de DAF do ale de be boisson 3x de sikatala ani te 3x chama biyo o kuma ba fo jeune opérateur économique ani bara nyena o ne jumede o ne do ni de Umar Dafu ni do gna en to de mi ma fo sayinga donc dala en to